أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدي تبشر في الله جبا وكشي على تاي هنا يلا تاي بركة يلا تاي يلا كوديانا وكلنا بلا جلما الله كبركة دعانا كبركة دعان كولا أم يوفوك أولي من دو maliko ani maliko ka aw munu nyama dambe kana anfe ni watina anga bi wajulu kene kono ambe wasulo jamiyatu ansardin tonde munu be wasulo ana noka dugu bela jelena la dado alakira baka bangini na sanwo sanwo be dugu dota ninga ta wajulu kene belebele sigiye ku ninga ukani soja ira alakira baka bangini kola anfle ni samba fla ani tan wolon vla ta kene kan an karamgo cha mantume kene kono dobi ata dobi abla anye min soro la selula wasolonga uka mauludu kene kan angeje anganya madafe afeni o kenendika urama ini ala fe yarabi ala ka faranga amin ala ka nyakadama ankaramo asis usman siu usman mana adara yarabi ala ka manye ala ka sabati ale de ka konna jela konna na ayin israel do ayin israel mine ni bara mbela jere mega ke ale ka jeni ni sawabula nale ka jiyan sɔrɔ la kira ka jiyan bɛ sɔrɔ ni kira ka jiyan sɔrɔ ala ka jiyan bɛ sɔrɔ ala ka jiyan sɔrɔlen kɔfɛ alijɛn de b'o kɔfɛ ala k'o nɔgɔya. Amen ko ɲuman hakili ɲuman d'a ma k'a barika d'a ma. Amina ya rabbi. Ayiwa nin ye baara dɔ de ye sa ale bi ala k'an sɔn hakili ɲuman na. Amina ya rabbi. Ka diinɛ kɔrɔta. Assalamualaikum ko wali muslimi wali muslimati. An b'aw fo k'aw barika da ka wali ɲuman da. Ni nali tuya ni kana ni ite foni ni nyodo kana brasi lote ite kisi kana brasi ka dukuru sanfe min ka flani ni ya ko olaje ni ara bla jele ko ni ara bla jele kana ifara nyonka kana si an fa yandi vraiment o bunya wala ale bi se ka usararo usarate ambulo buti ko ka fo amami na shiro ko ka fo ka wali mano au barato au do naso ale bi aga fo ta ay mi na mi fo ay aga mi do dama Allah min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim taslim katsir Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ansikira herala amba ini ala pe ya rabbi ala kan wiri herala. Nekene barka kena don ya rabbi ala ka barka do ato ala ka jibi. Ankara mo mi asidi se Usman Madani Haidara se kunta raja ne palgur Kenya laban ko nyima ala ka da nama. Ala ka na wata ala ka na sutura. Ala ka do ane jibu je ala ka sabo dama. Berema jiga ko ne ka o ambe awfo. Yesu bay ala bolo don kapo en don babe ala bolo biya do ye watoron pepe kenen kayambi watoron pe non toron koloni yambi watoron communauté ne fla a che obia a misobia ala e min fera kere kere da ka dine ta di epi ala ka to kuro koka abe non toron o pe yambi donc wa ba ngane ya osiri ngane mana sine kenen kayambi ala to ndo ba jabi ayo ame taxani ni seti ala fa kan kisi ka bosi tana toro ma si tana ngala farla bu fay o te men ko ko ba ma si sini ala ta na to ko barka me ala mi abbe tan na la dikina be la ban am so ka ala ka kira ka no muhammad kisi ne wa baka sallallahu alaihi wasallam vraiment assalamu alaikum ambe yanga befo ka damina kolani dugutigina alimamina dugu nyemo du twatigi ya bela gelama befo an kumbena kumben tugomina aya wasa non bora ya me yang koila ton nyamo fo mi yang se kena kan bi ode uluka ngani nyimanya ka ambela jene ka ne arjine ni mo mi wede ka nanga ma uludu ke ayi wede de ko nanga do arjine la ala kan ko yani lam bora ambe an ka ko pafo sirfu Usman Madani Haidara vraiment ambafo sija ani kanani la bangu imambe ala bula ala ko tanama sija ni kanani la bangu imambe ala bula ala ko tama ala ka do ani jugu je a jugu ala ko magosa ala ko tatke ala ko frekete yelama ala ko ka jega jugi
ni kara ala ka kara wula jugu la u ka wuli ka don kungo kɔnɔ u ni waraba ka ɲɔgɔn ye waraba mun gɛn u kana fɛrɛnkɛ foyi la fɔ nkorongosa n'o y'u fara dugu u kana bi fɛn wɛrɛ ka fɔ sa dudu n'u ye sa dudu jɛ ka turu kunkurun kan n'u y'i pan ka bɔ la k'u bɛ bori u ni mototigi fata dɔ ka ɲɔgɔn bɛ sira kunna o k'u furan k'u da n'u nana k'u bɛ don dɔgɔtɔrɔso la u kana fɔ dɔgɔtɔrɔw kɔ jahanama k'u sɔrɔ ka taa n'u ye jahanama kɔnɔ ala k'u ka kira bonya kama. Ni nisɔndiya kɛnɛ ka bɔ Yanfoyi la ka na Koloni an bɔdenw fɛ ka na jɛ ka mawuludu kɛ mawuludu min ni kira nana n'o ye kira nana o nisɔndiya kan ka kɛ musow de la yanni kira ka bange musomannin tun mana sɔrɔ o tun bɛ don dingɛ na k'o faga ko a tɛ se ka du kunkɔrɔta ko fɔ kumasulu kira min nana ka na musow ka fagali ban o nisɔndiya n'an filɛ o kɛnɛ de kan n'o ye mawuludu ye musow de kan ka nisɔndiya o la ka bɔ kosɛbɛ min bi fɔ an k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye ka se ka den barikama caman sɔrɔ ka diɲɛmɔgɔw wasa tiɲɛ na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn min m'an natɔ sɔrɔ k'o kana an tatɔ sɔrɔ ala ka se ni bɛɛ ni ɲuman ye o kɔfɛ an b'an ka bamakɔkaw fo ala ka se n'u ɲuman ye u nana cogo min ala ka se n'u ɲuman ye o cogoya kelen na o kɔfɛ an b'an ka ɲɛmɔgɔba fo n'o de ye Serifu Usumani Madani Hayidara ale min kɛra Bajiba Jabali ye ne ale de ye mawuludu yɛrɛ ɲɛ yira an na an b'a fo ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ani labanko ɲuman a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an ka Yanfoyi la yan u b'u ɲɛmɔgɔ n'o ye Adama Dɛmɛ n'a ka jama ye k'u bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan u bɛna min fɔ ala k'a lamɛn ni kulo ɲuman ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma k'an ka sekretɛri yɛrɛ fo k'a ni cɛsiri ani wasa tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka se ni bɛɛ lajɛlen ɲuman ye kira bonya kama sallallahu alaihi wa sallam. ala sanaw bɛ ala fo k'ala barikada an ye dugawu min ɲini Hayidara fɛ bilahi a jaabila Hayidara ala ka si d'i ma ala ka kɛnɛya d'i ma maa min ko a ti ɲɛ i kɔ Hayidara ala k'o ta tiɲɛ a bɛ faamu de wa maa min ni Zam-Zam yi dolen a ka mɔbili in kɔnɔ a ye duguw tɛmɛ a tun b'olu ɲɛna k'a bɛna jɔ olu fɛ yen n'a kɛra dugu o dugu ɲɛna k'a bɛna jɔ yen a b'a fɔ ala man wuli aw kama koyi a y'a tɛgɛ jan ka dugawu k'a ye olu b'u tɛgɛ jɔ a bɛ dugawu suuru olu kan a b'a fɔ ala ye n bila ka taa wasolon de ye Yanfoyi la don fo n ka don ye bi o ma ala ye kabako jumɛn in kɛ n'o ma kɛ yɔrɔ caman ye a fɔla de Serifu Usumani Madani Hayidara ye tereso min labɛn diɲɛ bɛɛ b'a ye bi ala sɔnna ko o kɛ ka Serifu Usumani Madani Hayidara bila aha a ye nin bɛɛ b'u dusukun tɔɔrɔ ko Hayidara ko in yɛrɛ tɛ ko ye ko minnu bɛ pɛrɛn a kɔrɔ k'olu don o ye dɛsɛ kan ye ni Hayidara ko in bɛ di pɛrɛnkan in bɛ a kɔrɔ a ye ci fɛ Hayidara nana a bɛ deli ka don dugutɔw la ka bɛn ni lansara ye ou bien fitiri selilen kɔfɛ ou bien ka bɛn ni safo waati ye ala ko Hayidara ma jugu minnu bɛ yan Hayidara i t'i don su fɛ yan i bɛ don tile fɛ ni ɲɛ min waati ye o ɲɛ bɛ ci ni dusukun min waati fɛ o bɛ kanda diyagoya la ne ala de ko ten ari ma faamu de maa min na n'a jugu n'a ɲinw bɛ o fara ɲɔgɔn kan ko Hayidara kunbɛn la o bɔra k'an ka taa Hayidara kunbɛn la muso dɔ bɛ ale y'a ka dabani ta a terimuso k'a ma ko i tɛna an ka taa Hayidara kunbɛn la ko Hayidara bɛna wasolon bi koyi a kabako tɛ se ka fɔ ka ban o ko k'ale bɛ taa ka tigɛforo la k'ale ma s'a ma a ye welebali don dɛ ala ye kira ci diɲɛ bɛɛ ma bɛɛ ma k'a fɛ koyi nka kabako caman tɛmɛna kira kɔfɛ o caman bɛ ka kɛ Serifu Usumani Madani Hayidara fɛnɛ la dɛ tuma min ni muso in y'i labɛn ka taa biri a ka tigɛforo kɔnɔ n'a y'a sama yan fɛ a b'a sama yan fɛ a bɛ bin yuguyugu mankanba dɔ nana bɔ a kɔfɛ n'o ye kumakan ye ko yalima e biri mɛn ala kira mɔden bi kan ka don wasolon e tɛ taa o kunbɛnni la wa e bɛ n'i biri k'e bɛ tigɛforo siyɛn nafa jumɛn b'e kan bi a wulila a y'a kɔfilɛ k'a kɛrɛ filɛ a ma maaya a siranna a y'a biri k'a b'a ka tiga siyɛnni daminɛ kumakan in ko a ma ko tulo gɛlɛya dabila deningo i ka taa ala kira mɔden kunbɛnyɔrɔ la jama bɛ yen a bɛ na ko anw jinɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa Hayidara kunbɛn de ye adamadenni kan na gɛlɛ o n'i tola yan n'i ye min sɔrɔ la i y'o sa walahi muso in n'a ka dabani de bolila daba gulon b'a kan na hal'a t'a kalama ka taa jɔ Hayidara kunbɛnli kɛnɛ kan
muso min ko a ma k'a kana an ka taa o balila k'a jɔlen o ko ko kuma k'a kɛra cogo di ko daba ma se ka bila so kɔnɔ wa a y'a bolo kungo la wa a y'a bolo da daba la ko ale yɛrɛ tɛ nin kalama yɛrɛ a Sherif Usman Madani Haidara a donna Wasolo k'a sɔrɔ seli fana waati ka bɛn ni tile kun bɔlen tɛ cɛ Sherif Usman Madani Haidara donna Wasolo k'a donna Yanfoyila kɔnɔ k'a filɛ nin ye ayiwa faamaw ka yɔrɔ la o kɛlen min kɛ yɛrɛ ɲamina donc ko n y'a fɔ a ɲɛna maa se tɛ nin ka ko la koyi n'a bɛ bɔ an ka taa kunbɛn an ka bɔ an ka taa kunbɛn n'a yɛrɛ ti bɔ ne t'a la erreur tiɲɛna o cogo la maa si ma bɔ maa si ta kuma kan Manil Fard Manil Jabbar Manil Muhi Manil Mumit Manil Nas Wahidu Muhammadu Rasulullah aye ala yɛlɛ bonya k'a karama o n'a donna jamakulu fitinin cɛla a bɛ baara min na a b'o bila fɔlɔ ka sɔrɔ ka na ale ta ɲɛɲini de i se tɛ a y'a ta ala kira la sabu kira yɛrɛ kun y'o ye ni kira kun nana jama na fɛn fɛn tun bɛ a tun bɛ bila de bɛɛ tun bɛ na kira lajɛ walayi Sherif Usman Madani Haidara bɔ o bɔ a ka da fɛ a bɛ k'i ɲɛna ko mɔgɔ ma deli k'a ye fɔlɔ a yɛrɛ ka so ngo Wasolo nga bɔla i b'a fɔ kɔnɔkulu Yanfoyila bɔla i b'a fɔ kɔnɔkulu minnu ko Haidara tina dusukun gɛlɛn dɔ y'u ka nɛgɛso ta ka wa minɛ k'a na k'olu kɔ k'a ka tɔn ɲɛna u ye buguda sigi ŋaniya u y'o pisaya ni Yanfoyila dugu kɔnɔna sigilen olu taara tɔ kɛra olu kɔ sa tari m'a faamu de ma mina ni Baha o dini jɔla ma mina ni Jamalu dini jɔla n'an dala ɲɔgɔn sɔrɔ tiribini barikama in na belebele in y'i sigi min kɛ a ka kuma ɲɛbila la a fɔlɔla ka pikiri min kan na i b'o dɔn a ko jama min filɛ nin ye a bɛ jama bɛɛ fo ne ni jamaba in bɔlen ye k'u mana foyi tun bɛ Gɛrɛbu Jala kɔ k'o b'a bɔ Haidara ala ye karamɔgɔ min bonya diɲɛ kɔnɔ kira kɔfɛ e don wallahi kira Mamadu kɔfɛ ni maa kan ka kɔrɔta bi Sherif Usman Madani Haidara don ni dɔgɔyali ma yɛlɛla nin ka jamana o jamana kɔnɔ ala bɛ hɛrɛ b'o jamana kɔnɔ ala ka hɛrɛ tinɛ ye fiyewu nka maliyɛnw ma Haidara valeur dɔn dɛ ni Haidara taara jamana tɔw la faamaw bɛ boli a nɔ o kunbɛrɛ ka dɛ k'o ɲɔngir'a ye ka dugawu ɲini dugawu bɛ kɛ ala k'a hakili ɲuman d'a ma Sherif Usman Madani Haidara Wasolo bɛɛ lajɛlen tɔgɔla ko k'i fo i ka dugawu ɲuman na Wasolo Ansar Dine président a ka foli bɛɛ k'a d'i ma ko dande Sherif Usman Madani Haidara la ko Wasolo cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen ko ka Haidara fo a ka ŋaniya ɲumanya la a ka nana la Wasolo ko sabu Haidara nana Wasolo k'a ye min ɲɛ Wasolonkaw ye ko da tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na Haidara Wasolo musow ko k'u ka foli b'i ye Wasolo muso kuntigi n'o ye présidente ye Penda Jara ko ka an baw fo Tani Aisha a n'a dɔgɔw ko wallahi n'olu ka furucɛ laja kun tɛ ko Haidara filɛ nin ye nin bonyaba min fɛnɛ na ko ɲasɔrɔ dɔ bɔla la sabula ni mana mɛn ko mɔgɔ bɛ kuma a bɛ ta o k'a sɔrɔ furumuso ɲuman b'i bolo min b'i bɛrɛ ko an baw ni ce k'u ka fɔ u ka karamɔgɔ bonya na ko olu de b'u ɲɛ jɔ ninnu na pour que ka se k'u ladege yaasa u fana denw na tugu Sherif Usman Madani Haidara nɔ a ye o welebali ye dɛ muso min ko den sigi ne ni fa k'a ɲɛnabɔ a ye o den tɛ tugu Sherif Usman Madani Haidara nɔ o den tɛ fɛn fɔ ko ala b'o don maa tulo la ko min bɛ sɔn ka baara kɛ n'o ye abada ala tɛ sɔn o ma o tumana Sherif Usman Madani Haidara ba de ɲɛna o de kama na baɲumandenw tugula a la Wasolo bɛɛ lajɛlen ko k'i fo Haidara ko kare kelen sɔrɔla k'o tɔgɔ da Haidara transport la ko filanan ko laɲini bɛ sen na Haidara ko ala sɔnna ko i ye dugawu min kɛ ko a jaabila ko hali bi an mago bɛ filanan na ko o fana bɛna fara a kan tuguni Sherif Usman Madani Haidara bonyana ala sɔnna belebele in donna Yanfoyila kɔnɔ mankan min tun bɛ anw fɛ n'i donna janɛmɛ kɔnɔ n'i fan dɔ jenina ayiwa ala b'o se k'a nana i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ a nana o papiye fara k'o bila poubelle kɔnɔ ɲamajɛlaw y'o ta ka t'o bila ɲama na ka taa bila o la o ma dogo danfɛn na
ko ala kani do janeme kono nyonde ti bo ayi balma kay ti bo ite bo fiu ay bo ci ko taala de ala mi qur'ana jigo de ko ni do la janeme kono khalidina fiha abadan ala mi qur'ana jigo ala de ko ni do la aljina kono khalidina fiha abadan ne hadisa gla kana chugo chugo abena da qur'ana de la qur'ana kuma ka ti soso abada ngame ne belebe nana jinaw ni adama dom be farale nyanga Cheikh Usman Madana Haidara nali dogodala bena samia donama wallahi aya soro jabe wasolo fambe me deba fola do me ko Haidara bi do wasolo sanji ya damino do fo ata fo Cheikh Usman Madana Haidara do na wasolo ka kala ka bo dongele sam mana soma mana wulafe o tike abada Allahu akbar bakay fiu mami ni zamzami yo ala be kabna wajulu ka shufe sanji ko Haidara man ne ma jige e ka ala bi ne nyininga sanji ko ale ti jo abada Allahu akbar kara sanya dakun ka ala jon nyigi tereka awa umaru manguna ma la jango samba fe nga bara chende angara mo asma woro be ale ko aye nin tonema moro mene mori Allahu akbar oya kumbo ka san la je Allahu akbar sanji ko ma ko suma woro zego te sabu ala kira model sallallahu alaihi wasallama no nana wasulun kono kado yafoila kono kabi ala ka dina fo mo onyina ni ne sanji mana adunya soro ne sanji be ni ne mana ala bi ne nyininga o de kama ne be kana moru ko sama kuma e doga sai ki jo Haidara ka dofo adama de oni jina o yoro ko tata tala o kuma ne kene mina ta na na faiwa akona ko te bashi ten zona ne Haidara klalamba damne sanji kulola nguna de o yoro be santigala bebe ngana Haidara anana dakun ay anana soro wasolo ya muso fula furu ni saba furu ni nani furu de ka caya ko sebe koy ko ja ko ko tala ay ni tala ko rafa jamana ka ebe me ka muso fula tigi ni saba tigi de me ni nana ya abe do bulu fo duru kuma ere tala ere misiri alan folo bita joy na en salamu blal mamba fala ka shini da jiran kene mana ti foi fo ne mu amala ka unyini ga ko Haidara nana wasolo kwa ka wajulu do kai mu fo akoko ni chemi ma muso flat ni chemi ye muso flata ko ni ma klew ni nyanja ko ala bi jeni jana me kono koy o yoro ni to lambala ka kono ko sebe sigata la ya fo de ko ni cheo che flata ni ma klew ni nyanje ala bi do aka jana me kono o ni seli dungala islam e fene ni sella ka shuga seli ko che muso to abulo ala ga kini nyuma dama wala Cheikh Usman Madana Haidara ay dalale ke wasolo ka se degere la an kunte min shi kalama wallahi wasolo comité kelengele na bela jele a bela jele kala che ngana minu mala u be u jo chirifke njo nona Haidara na bla yoro mi u bela jele nya tai fobi akramo Hamid Kone ana akramo Yakub Kulubali ana karamogo Adam ani karamogo bela jele ambe bela jele fuka bela jele wali mondo sikatola anta kuma nya blay machina aka do me dapria fla drone foka bokuma la an karamogo ambe do de kay halbi million ala ka tuka karamogo darato amin alekara karamogo ye karamogo batan fla wasa karamogo du karamogo Haidara isona Haidara du ajara ye ale du sikatola iba fa ale du ita fa ale du isona ale du imaso ale du hali sansan muso dɔ bɔra Burkina a bɛ boli de sɔn a fa b'a sɔn a ba b'a sɔn du bɛɛ bɛ boli sɔn mɛ don dɔ la o taara bada de la k'a ni a muso tɔɲɔgɔn to finiko la muso ye ɲɛkɔrɔ ta ka sanfɛla lajɛ muso ko finikola tɔw ma ko aw ɲɛ tɛ cɛ dɔ la sanfɛ wa muso tɔw y'a lajɛ ka dɛsɛ o m'a ye a ko a tɛ nin ye wa u ye ko bɛɛ kɛ muso tɔw ma ye sabula ala y'a latigɛ ale de k'a ye cɛ in ko a ma ko a ka taa ala ka so lajɛ
cɛ in bilala muso in ɲɛ muso in tugura kɔ ka taga ansaru ka seji la burukina a selen da la a ko yanni ala ka so a kɛlen k'o fɔ tumana min na a ye foli kɛ ye ansaru minnu bɛ u bɔra k'a kunbɛn a ko ɲɛ tɛ cɛ in na cɛ min nana ne bila wa olu y'a fatɔ filɛ sabula olu ɲɛ tɛ fɛn na maa la kɛlen don ka hijabu bɔ ale de n'a cɛ mɛ tɔw ɲɛ t'a la mɛ mun kɛra u m'a faamuya muso in seginnen ka taa so muso in sunɔgɔlen fɛn dɔ de nana kitabu dɔ di muso in ma kitabu in tilancɛ ye kuranɛ ye fankelen foyi ti u la u y'a yira dugu dɔnnibagaw la u ko nin ye kuranɛ dafalen mɛ yɔrɔ tɔ fankelen fɛn ti u la mɔgɔw kabakoyara u ko an bɛ nin kɛ cogo di u ko kuranɛtigi denkɛ bɛ yen a mɔdenkɛ bɛ yen n'o ye Asedi Usumani Seri Madani Hayidara ko a fɔra ale ye ko a ka taa o fin mɛ mun kɛra muso in ba ani a fa a k'a dɔn olu kabakoyara muso in ko k'ale bɛ sira ma foyi tɛ fo ala Muhamadu ye ala ka ciden ale bɛ sira k'a fɔ Hayidara ye kira mɔden ale bɛ taa ka taa bayɛlɛ du wɔɔrɔ minɛ a taara ka taa bayɛlɛ du wɔɔrɔ minɛ fa ko nin tɛ k'ale kɔ ba ko nin tɛ k'ale kɔ du bɛɛ tubira ala n'an karamɔgɔ hɔrɔma o to yen an balimamuso dɔ bɛ yen nɔ ale garijɛgɛtigi don ale cɛ tɛ karamɔgɔ fɛ muso de y'i sara la ko bɛna taa dɔgɔtɔrɔso la a ko ala ka se ne ma ko a ma fɔ ala ka se ne ma a ko karamɔgɔ Hayidara bɛ tigi ka jiginni wari sara muso ma kuma a ko n tɛ taa bi n tɛ taa sini karamɔgɔ Hayidara bɛ tigi ka jiginni wari sara dɔgɔtɔrɔso la muso bolilankolon nin tagara muso selen ala ye cɛ dɔ fana ci ka taga dɔgɔtɔrɔso la ci dɔ la o cɛ tilalen a ka ci la o cɛ de nana muso in dalen sɔrɔ karamɔgɔ Hayidara ka fini ba a la o ye foli kɛ karamɔgɔ Hayidara hɔrɔnma kama o ko a kɛra cogo di a ko ale nana a ko karamɔgɔ Hayidara ka fini min b'i la o kama n'i ka dɔgɔtɔrɔso jiginni bɛnna fɛn o fɛn ma ne b'a bɛɛ sara o ma kɛ kabako ye cɛ de y'a ka baara bɛɛ bila ka muso in makɔnɔ fo a tilalen ka tila k'a don a ka mɔbili kɔnɔ k'a ta ka taa bila fo a cɛ fɛ ka tila ka wari bɔ ka d'a cɛ ma ko ne ye karamɔgɔ ka fini ye ni muso in na k'a ko k'a cɛ i nana bila ala y'a ɲuman bɔ ɲuman na i yɛrɛ bɛ n da i poche kɔnɔ salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تقولوا doni min bi diinatigiw kun n'u ka kan ka yaala n'a ye k'a feere aw ka dugutigi ko a sanyɔrɔ dɔ ye yan an bɛna dɔ jigi k'a da aw kunna yan aw sera a kɔrɔ a ma s'a kɔrɔ o an ka foyi t'a la fɔ lahara ka dugutigi fo o la bamananw ko ten n'i y'a mɛn jɔnni kunna de a fɔ i sababu ɲuman dugutigi min sɔnna k'a ka dugu yiriwa k'a fɛrɛ k'a bila an ye ko an k'an ka alako kɛ a la k'a fɔ a la cogoya min ka d'an ye an bɛ dugutigi yɛrɛ fo ko hasidi tɛ ala ye nin kɛ ale tile la ala b'a dɔn min b'a ni ala cɛ ale ni ala de b'o dɔn an kɔni t'o dɔn mɛ an b'a dɔn gansan kɔni o la dugutigi ka dugu kɔnɔ a ka kuma na k'a diyara ye mun na an bɛna min fɔ tɛ de ni tiɲɛnikɛla min yera nin kɔfɛ i yɛrɛ kungo y'o ye sa o dugutigi bɔra i kɔ bi a bɔra i kɔ sini a ka kuma na kɔni
so min mana ye yan dugutigi ko a bɔr'i kɔ bi a bɔr'i kɔ sini a ka kuma na kɔnɔ o la ko ale mago bɛ dugu dilanli la o de la anw weleli diyara a ye wari t'anw bolo ka polize monte ka dugu diya anw tɛ damabɔla ye ka peselikɛlaw wele ka dugu diya fɔrɛ bɔla t'anw ye anw ye diinafɔla de ye ala ko ci kira ko ci n'anw jɛr'i ye a kun y'o de wa i n'o de fana man da n'ala sɔnna ka ɲini ala fɛ a bɛ min ɲini dugu kɔnɔ ala k'o k'a ye hɛrɛ la a bɛ sira tɔɔrɔ min ɲa ala k'a kisi a ma dugutigi si tɛ tɔɔrɔ fɛ hali dutigi a tɛ tɔɔrɔ fɛ jango dugutigi bɛɛ bɛ hɛrɛ de fɛ don o don dugutigi n'an ka ɲɔgɔn ye faamaw fɛ yen a t'a fɛ a dɛsɛ de bɛ taa o la n'a t'a fɛ dun minnu b'a lase ayiwa an bɛ min gɛlɛya aw ma bi ale bɛ ɲɛmɔgɔya la n balimakɛ n balimamuso sini e bɛna kɛ mun ye bamananw kan de don den kɔnɔnajugu kun bɛ bo kɛ n ba kɔ la maa ɲinana ko a yɛrɛ ku sigilen don a la ɲinana o ko kɔ kɔmɔgɔjuguw de bɛlɛnnen don ɲɛmɔgɔw nɔfɛ u fɔ n ka malo de hali ni fiɲɛni dɔgɔyara f'u k'a wɔgɔbɛ min mana ɲuman kɛ furala min ɲini ka bɔgɔ cɛ k'a da o kan komi denbo o la an b'a ɲini dugudenw fɛ ala k'u bila ɲuman na k'a ɲini koyisew fana fɛ ala k'u fana bila ɲuman na an ka jamana in tɔɔrɔ t'an na degun t'an na nafoloko fan fɛ ala k'an kisi malifakisɛ tɔɔrɔ ma faamu de nka ala ka don an n'o cɛ koyi o ni man kusa kosɛbɛ nafoloko sira la deguntiya bi kunun wolola ka l'an ye mali kɔnɔ yan gɛlɛya minnu tɛmɛna mais olu gɛlɛya n'a ta kɔngɔ sira minɔgɔ sira o ma mali bila k'a to a tɔgɔ ye mali o gɛlɛya sira o kɔngɔ sira o minɔgɔ gɛlɛn wagati lebu ko kun tɛ mali la yan sow kun ka dɔgɔ jinɛkɛlaw kun ka dɔgɔ baariw kun ka dɔgɔ wa dulɔ yɛrɛ kun ka dɔgɔ sabu dugu o dugu i b'a sɔrɔ dulɔ jɔyɔrɔ n'a cayara a tɛ tɛmɛ 2 kan bi dun n'a tɛna kɛ todaga y'an bolo kɔni a bugun bɛ o o la an b'a ɲini ala fɛ dugu kɔmɔgɔw n'o de ye dugutigi kɔnsew ye a ye kɛ ladiriw ye diɲɛ tɛ dɔn ka ban dɔw de tɛmɛna anw nana a y'a bila a kunna don dɔ an yɛrɛw bi bɔ yan dɔw de bɛ na ko fɔ dugutigi ye k'a fɔ a ka kɔnsew ye ni maire bi yan ka tila k'a fɔ a ye maire bi da minnu ka député o k'u ka kuma las'u ma k'u ka kɛ ladiriw ye o bi place min na a dɔw kun ci bi de o kɛra ye sini bi kɛ cogo di o k'u miiri mɔgɔ bɛ bila sini dɔnbaga ye ala de ɲuman kɛ n balimakɛ ko bi kɛ cogo di n'o ɲuman kɛ k'i sigi ka ala filɛ ɲuman kɛ dɔrɔn ala ye min kɛ o ye ala yɛrɛ kungo ye mais ile ka ɲuman kɛ dɔrɔn i ka kungo dɔ to ala kunna i ka taa i denw min ka d'u ye ala k'a k'u la ye mais e ka ɲuman kɛ bani ka ala bɛɛ ko a bɛ avenir ɲini o avenir ɲini de nana kɛ masiba ye wari dugukolo bɛ minɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma waritigi ma jakosa la ka yatimandenw kasi dugu kɔnɔ o bɛ dugu mako sa o bɛ jamana mako sa faamaw ka dugukolo ko an b'a fɔ a kana feere min t'a taw ye a y'o ɲini a tigiw fɛ o wari jugu minnu bi senna olu de yɛlɛmana ka don bɔmu na
sabu ala ye leyidu dɔ di kira ma muhammed sallallahu alaihi wasallam ko i ka mɔntɔn n tina u bɛɛ kuruna tunu n tina u bɛɛ halaki mais mina u don ɲɔgɔn bolo fagali munna u ka ɲini fɛn jugu an b'a ɲini ala fɛ duguti bɛ min ɲini hɛrɛ la ala k'a k'a ye alimami fana ko nali jara ye ko hayidara bɛ tiɲɛ fɔ ko a ka di ale yɛrɛ ye ne b'a dɔn alimami bɛ bɔ y'a kɛ bi n'a y'a kɛ ka kɔrɔ a bɛ segin a kan hayidara ka di maa min ye kira ka di ye ni kira ka di ye taliman faamu alijinɛ ka di ye kɔrɔtɔtɔtɔ fɔ alijinɛ kɔnɔ nka alimami k'i labɛn a bɛ don alijinɛ kɔnɔ bi o aha alijinɛ man jan a bi bɛɛ kɔrɔ walayi kira ko ten kira ko alijinɛ de b'aw sen kɔrɔ a y'a ta quoi fo ni mɔgɔ min yɛrɛ kun ti dun ko o la ni hayidara ka di mɔgɔ min ye a ye mun d'i ma a ye mun f'i ye tiɲɛ n'i ye nin ye i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ a bɛ min ye ansaru ye o minnu tɛ ansaru ye o minnu sɔnna ka baya kɛ o minnu ma sɔn o hayidara ma foyi fɔ an ye lahara bi tan kɔ n'a jara mɔgɔ min ye a diyar'i ye o de la o la ko a kanu b'a la an b'a ɲini ala fɛ n'a kanu b'a la a kana sigi a tɛ jeni ala ye leyidu ta ka ban karamɔgɔ k'ale jinɛ ko garanti la anw de b'a ɲini ala fɛ sa an bɛ se k'an dulon a la cogo min ka yɛlɛ n'an ye ala k'o de nɔgɔya an ma diinɛtigi bɛɛ b'a fɛ de kungo min b'i da dɔ k'i dɛmɛ k'a ta diinɛtigi de ye dugu ɲɛmaaba ye dugu kɔnɔ du kelen ti ye min karilen don diinɛtigi kɔ jango alimami a du si ti kana miiri dɔw bi jo sɔn dɛ hali jo sɔnna mago bi alimami na sabu yɔrɔ dɔw la sɔnni bi ban mun bi kɛ k'a ye taa nin di morikɛ ma ye o kɔrɔ ale dɛsɛra o la quoi o bi se morikɛ fɛ yen ni nkɔyɔ nana dun a ye morikɛ wele ni denkundi nana dun a ye morikɛ wele a bɛɛ laban ye min ye siga tɛ o kɔnɔna bilen a bɛ jɔnni kɔnɔ alimami ma wagati d'a ma fɔlɔ o ye jumɛn ye suko o a bɛɛ wagati dɔ na mɛ suko o wagati tora alimami bolo k'a ma wagati di o la kɔɲɔkɛlaw bɛ kɔɲɔ dɔw fɔ denkundikɛlaw bɛ denkundi dɔw fɔ suko la ko alimami ma wagati fɔ fɔlɔ cɛ kɔgɔ sadiri o y'a ye mɔgɔw tɛ se bilen ni ala tɛ quoi alimami de dun ka surun ala la lala ale bi wagati ɲini ala de fɛ an t'a dɔn an b'a bila min ka d'a ye a k'o fɔ sa kɛ o la ko alimami ma wagati fɔ fɔlɔ mais o bɛ turu bi alimami min kunna mbadenw anw nana o de dɛmɛ k'a dɔn ka fɔ diɲɛ bi ban kɔmɔgɔw ka dɛmɛ a bi dan kaburu don na de an m'a fɔ a ka ban o la an m'u fɔ nka n'a ye min ye n'a tɛ tiɲɛ kan a ka diɲɛ o kɔ alimami kuma dɔ la i bɛ dulɔmila dɔn dɛ o bi dɔn kuma dɔ la sonw mɔgɔw b'a ko f'i ye n'a tɛ ku i la i ka t'i jɔ a ma karisa sonyɛli dabila misiri kɔnɔ i bɛ se ka so jahanɛmɛden kɔni fɔ ye n'a dimina n'a wulila maa n'a sɔrɔ i yɛrɛ fɛ min na don a ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se k'o fɔ dɛrɛ o n'a ɲɔgɔnnaw o fɔyɔrɔ ye misiri de n'i donna ye minnu bɛ yen n'u tɛ ɲuman kan i b'u bara ci misiri kɔnɔ ye bɛɛ ɲɛna ye a m'a diya min m'a kɛ i na bɔ misiri kɔni kɔnɔ n'ala sɔnna o la i se ye min ye o ye fɔli ye ala na kɛ i ye o la don dɔ la k'o jigi fa i ye o la an b'a ɲini ala fɛ a bɛ diinɛ min kunna ala ka diinɛ ɲɛ a bolo ala kan'a tiɲɛ a bolo an yɛrɛw nana diinɛ ko min kama ala k'a ɲɛ an bolo ala kan'a tiɲɛ an bolo o la an bɛ sira da an ka nabi ma k'an ka organisatɛri fo o la k'an baw fo an tun bɛna kojugu kɛ koyi nka ka ɲina musow kɔ mɔludu la i m'a k'i yɛrɛ la sini n'u banna kafe wulila baara tɛ an balakaw a ni ce an b'u fo dɛrɛ mɔludu tɛ de olu de ma bange olu de bangena k'an balakaw fo k'a ɲini ala fɛ labanko ɲuman bɛ ala bolo
ala k'a da n'u ma jango minnu nana ya a y'a cɛsiri dɛ furu bi dan de k'a ban pewu ni barangali ye cɛbonasi bi ban de pewu i bi segin ala de ma cɛ ka saliya bɛ yen o dɔn f'a dan mais ala ka saliya o fana ɲini k'a dɔn f'a dan o la fɛn o fɛn ɲuman nana ala k'a bɛɛ ɲuman segin duwawu fɛn o fɛn ɲinina siga t'a la karamɔgɔw bi yan y'a jaabi yɔrɔ de ala kira muhamad sallallahu alaihi wasallam ale bangenen o de kɛra hɛrɛ bɛɛ bangenen an y'a ye kitabu dɔ kɔnɔ ko ala kira a bi bange don min yahudiyakɛ dɔ bɛ yen maka o don yahudiyakɛ ni tile kuma sera a bɛna bin y'a dɔn dolo bɛ commencer ka bɔ ale ye dolo bɔcogo jatemina ko su in na tɛ sɔrɔ su gansan ye bi ale yɛrɛ tun ye wurudikɛla ye a y'i labɛn n balimakɛ ka su makɔnɔ dugu bɛ tilan tuma min yan'a ka se kira bangeni ma a wulila a yɛrɛ y'a ka ala wele daminɛ a bɛ bɔ min kalama a ye taamasiyɛn min sɔrɔ su kun fɔlɔ la o taamasiyɛn nana banga ye su dugutilama fɛ k'a to wurudi la ka dolow yɛlɛma fo hasimikaw bara kɛnɛ kan ale ka dɔnni sira o kɛra min kɛ yahudiyakɛ ma taa ka so bilen dɛ a sinna alikaba ma basabu ŋanaw tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen alikaba ka bon hali bi tɛ hali sɔnnikɛlaw u sɔbɛ kumaw tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugutilama de alikaba kɔnɔ ka bɛn ni fajiri ye bɛɛ bɛ taa i ka so yahudiyakɛ y'a kunda alikaba kan ka taa ka ala wele tɔ kɛ tuma min ni dugu jɛra a y'i to alikaba kelen na ye ka weleda kɛ ko kuresiw hasimiw ko n b'a dɔn bi a tamaki tɛ n na dɔnni min bɛ n na o ye gindo dɔnni ye ne ye dɔnni dɔ ye bi den dɔ bangena bi o kɛra aw fan fɛ a ye don a ka ɲininkali kɛ o ko bi yɛrɛ ko su in o ko baasi t'a la u donna ka ɲininkali kɛ o taara sɔrɔ abdulahi muso de bangena o de y'an ba amina ye ci nana s'a ma yahudiyakɛ y'i bili ka kule ka kasa ɲɛji la o ko mun kɛra cɛ salen k'a musonin kelen to den wɛrɛ t'a bolo ala nana o gɛrɛsɛgɛ denkɛ la i bi nisɔndiya wa i bi kasi de a ko n ma kasi mun na ko abdulayi ye tiɲɛ tabaga sɔrɔ n ma kasi ne kasila de anw yahudiyaw ni nasaraw anw mi kɔngirasi la ka fɛn dogolen min kɔnɔ o de taara ka anw fila to pewu n b'o de kasila o yɔrɔ la yahudiyakɛ ko a ko ja israɛli denw ja yakuba denw nabi ɲumanya bɔra aw ka so bi kiraya bɔra aw ka so bi aw ka so kɛra so kɔrɔ ye sa aw ni kiraya tɛ bilen o ko kumana ko mun y'i sɔrɔ a ko foyi ma sɔrɔ ko nabi ɲuman den min bangena su in na ko taamasiyɛn bɛɛ y'a jira ko nin de bɛna kɛ nabi ɲuman laban o kabako dɔnna ala kira la depuis n'a ma sin ala kira ye ajayibuw de o bangene o de kɛra magangaw ka hɛrɛ bangene arabuw ka kɔngɔ banna ni ala kira bangenen de surakaw ka degun banna ni ala kira bangenen de wa maliyɛnw fana ka hɛrɛ sabatila ni ala kira bangenen de sabu depuis n'a mɔden kumana bɛ lafiya o kira bangeni o de sababu y'an se yan ala kira muhamad sallallahu alaihi wasallam a tɔgɔ ka ca a bɛ fɔ ko mi'atani wa wahid o de bɛ ala kira tɔgɔ la mais o tɔgɔ 200 nin kɔ bɛɛ bɛ min dɔn
o ye Muhamadu de siga t'o la wa o de fɔ ka di fana munna mɔgɔ tɛ se ka ɲinɛ i yɛrɛ ko quoi ni a dɔ fɔ man di mɔgɔ min t'a yɛrɛ sɔn fɛn tilanta la fo n'a kɛra bɔgɔbaara ye sinon hakili bi dɔ la bɛɛ la nka bɔgɔbaara kɛtɔ la hakili t'a la ka taa ni dɔ ye so dɛ bɔgɔbaarakɛla t'o fɛ o la adamaden tɛ ɲinɛ a yɛrɛ ko basabu adamaden de dilannen bɛ ka kɛ alakira ni mɔgɔw y'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ de y'i yɛrɛ kan dalilu ye lahara kira ko la o la o kira bangeni o de sababu la an nana fari ɲɔgɔn kan ye wa kɔlɔninkaw ni kɔlɔnin kun ka di nin ye dɔ falen y'a kan an b'a ɲini ala fɛ hɛrɛ min bi ala ka dɔ fara a kan ala k'a kɛ an yɛrɛ ka dɔ sɔrɔ a la kira n'a so kama sallallahu muhammad alhamdulillah an bɛ ala fo ni k'a waleɲuman dɔn hakilina min nana ni nin ye o ye an ye mawurudu ye an karamɔgɔ de fɛ ne a seyidi sirifu usman madani haidara ye ale de ye mawurudu jira anw na karamɔgɔ ta tɛmɛnen kɔ donc nin ye laada de anw yɛrɛ fana fɛ wasolon kɔnɔ yan san o san an bɛ nin kɛ an ka sigida dɔ la an ka association na k'a munumunu salon ta an y'o kɛ kalan na ala y'a kɛ ɲinan ta an nana ni o ye jigiya de kɔlɔni wasolon bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi a nisɔndiyalen n'an fali foninen ka na mawurudu kɛ an badenw fɛ yan donc o y'an nakun ye yan su in na an ka laɲini ye min ye mawuruduko la k'a dɔn k'a fɔ kira nana ala ko a ye kira ki anw ma de danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ de kama o bɛ se ka dɔn cogo di ni kira bangeni waati sera ka se ka jama lajɛrɛ ka kira nakun fɔ mɔgɔw ye kira bangena a nari kɛra diɲɛ bɛɛ ma hɛrɛ ye donc a hɛrɛ nana cogo di bɛɛ kan k'a ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di donc silamɛya ka se k'a ka hakɛ dɔn donc i ka jɔ i jɔyɔrɔ la donc n'o kɛra hali mɔgɔ min tɛ silamɛ ye o tigi ye kira ka hɛrɛ sɔrɔ a nali kɛra hɛrɛ ye donc o tigi fana b'o dɔn a dɔn k'a fɔ vraiment kira kiri a kɛra anw ma hɛrɛ ye parce que minnu k'u tugula la o jɛnna an ka nafolo kɔ o jɛnna an musow kɔ o jɛnna an denw kɔ donc alhamdulillah o ye de an sigi kɛnɛ sigi kunba ye an bolo alhamdulillah welewelekan min bɛ ne bolo k'a lase diɲɛ bɛɛ ma bi o de hali bi an k'an cɛsiri baara in fɛ san o san k'a ɲini ala fɛ ala ka dɔ de fara baara in kan an kana salaya la abada an ko an ka ɲɛnamaya k'a la k'a ta k'a to an kɔngɔw bolo olu fana k'o ta k'a la fo ka taa diɲɛ wuli dɔ de ka fara mawurudin kan fɛn kana bɔ a la falhamdulillahi rabbil alamin badenw an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la nin tun ye an ye wasolo a jamiyatu ansardin tɔndenw faralen ɲɔgɔn kan u ka san 2017 mawuludu organiselen kɛnɛ kan ka deli ala fɛ laseli minnu kɛra ala k'u kɛ an nafalan ye a dɔrɔmɛ bɔra pɔsi minnu na ala kɛ hɛrɛ kan n'u bɛɛ lajɛlen ye maa minnu y'u farikolow sɛgɛ ka kɛnɛ in sɛgɛrɛ ala kɛ hɛrɛ kan n'u bɛɛ lajɛlen ye ni ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala kɛ o yira an na an bɛ aw bila nin yɔrɔ in na k'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukuran lakum fi amanillah. Sanu ni wariye donga, more donga.